muso mbiwele Fatima ta mbiwele alijine nyema mbiwele Fatima ta iniwele kaka ibora noro kaka ke noro ye. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala ahli baytihi ulul birri wa taqwa wa ahli al-fadail. Salamun min Allahi alaykum wa rahmatun min nadunihi wa barakat. Ani sodele ani anfarifonni ambi au bismillah bi wajulu kene kono malifaba kono bangoni jangne bugu shirifla de mayasanman konnana jimadal akhirah klimugana oyedo imbaye al-islamiyya konnana omin bena sayyidatu nisa'il alamin على كلا سنو أدمسو سنو فاطمة الزهراء عليها السلام الطاهرة النقية البتول ألمي كرا مثالي جيا مسو بلا جليني ميونا سبالي هنا أني مكاريلا والدون لادونينا دون يمينينا مايا أمبادفة مدام حيدرة فاطمة الزهراء تراوري ألمي كالنكاندو kufaki senda ni musobain senda nola ka muso in kofo ka nyefo jiemaye aye baraba minke akanyana maya kono jogo ba minun kumbe ala abse ka takala dige an jiema o fe ni wat am se ka lafiya soro an nyana maya kono nana ka kisi ani kunaja soro la harajodo ala sona shufe wajulu bara o bela jelin kunchele dugu jele alqur'ane sanman kala ni kene fana kunchera an bela jelin soro la ka nyogon soro shirifla dimbaya sanman konnana kalanso kuru konnana kase kata anniversaire nyanyari ni soja bara bela jelin kunche nyogon fe kene in konnana alhaji Musa Fomba alebe bo ka walawalali ni nyafoli chamandi ama anga je anga sorolo nyamada Nina Fatima Zahra ni soja kene ba kasangana ka bangri abara uguda na chugubira nilero andona ni alqur'ana salma kalani ye fatia kerengere ni nyana no kwaye amina kumati madam kulubani fantasi na bammo akadagunya plallasi nazaraka chenina. Discours d'anniversaire de naissance de Seyda Fatima Zahra, 20e édition. Au nom d'Allah, le Tout-Puissant, le Sage, le Tout Miséricordieux, le Très Miséricordieux, l'Omnipotent. Louange à Allah, l'Omniscient, qui, dans le Saint-Coran, dans la sourate, la consultation, verset 23, nous révèle le cœur de la mission prophétique et le lien indéfectible qu'il établit. Je cite, dit, je ne vous demande aucun salaire si ce n'est l'affection envers mes proches. Al-Qurba, Coran 42, 23. Nous demandons la miséricorde d'Allah et la bénédiction sur le solaire de l'humanité, le défenseur de la vérité par la vérité, le père de notre bien-aimé Seyda Fatima Zahra, notre prophète Mohammed ainsi que sa sainte famille, Ahlal Bayt. Monsieur le président du Haut Conseil islamique du Mali, Seyd Cherif Ousmane Madani Haïdar. Monsieur le ministre des Affaires religieuses, du culte et des coutumes. Mesdames et messieurs les représentants des différentes associations Ahlul Bayt, distingués et honorables invités en vos grades et qualités respectives, tout protocole observé. Je vous demande la bienvenue à cette grandiose cérémonie. Que la paix et la miséricorde d'Allah soient sur vous. Mesdames et messieurs, au nom de l'ensemble des membres de notre association, c'est avec un grand honneur et un grand enthousiasme que je m'adresse à vous en ce jour béni. Nous célébrons l'anniversaire de naissance de la fille du bien-aimé Seyda Fatima Zahra. El Batoul, née le 20e jour du mois de Jumada al-Kira, 5 ans après la révélation. Chers amoureuses et amoureux de El Zahra, cette cérémonie marque la 20e édition organisée par Madame Haïdara Fatoumata Traoré. Pour cette année, elle est placée sous le thème fondamental et d'une actualité brûlante. L'éducation des enfants à la lumière de Seyda Fatima Zahra face aux défis des réseaux sociaux. Chères mamans et chers papas du monde entier, l'éducation de nos enfants n'est pas seulement le devoir, elle est le socle de l'avenir de la Oumma. L'ère des réseaux sociaux et de l'omniprésence des écrans impose une réalité souvent source d'inquiétude.
à cette culture du tout. Tout de suite, Seyda Fatima Zahra nous a montré la voie d'une éducation complète, faite de discipline morale et d'une affection inconditionnelle. Elle a éduqué des phares de l'islam, l'imam Hassan et l'imam Hussein, en leur enseignant le discernement entre le bien et le mal à travers un dialogue constant, tout en leur préparant aux grandes responsabilités. Aujourd'hui, cet héritage nous oblige. Il est impératif d'intégrer cette sagesse ancestrale à nos réalités modernes. Nous devons maîtriser l'usage des écrans, comprendre les avantages et les inconvénients des réseaux sociaux pour pouvoir guider nos enfants et non les laisser seuls face à un monde virtuel souvent hostile. Chers invités, permettez-moi de remercier très chaleureusement notre chère tante, Madame Haïdara Fatoumata Traoré. Madame Haïdara Tanti Fatoumata, votre courage et votre détermination méritent d'être loués. Votre humanisme n'a point de frontières. Votre gentillesse et votre personnalité forcent le respect et l'admiration. Votre combat et votre nombreuses œuvres nous façonnent en longueur de journée. C'est le lieu de vous remercier ainsi que toutes vos sœurs Dama Haïdara. Mesdames et messieurs, en ce jour mémorable, nous adressons nos vifs remerciements à notre papa, le président du Haut Conseil islamique du Mali, le président du groupement des leaders spirituels musulmans du Mali, le guide spirituel des Ansars, l'ambassadeur de la paix, le chevalier de l'ordre national du Mali, Seydi Chérif Ousmane Madani Haïdara. Cher papa bonheur, sans doute, cette cérémonie est l'un des résultats de vos nombreuses luttes pour le développement et le maintien de l'islam authentique au Mali et dans le monde. Puisse Allah vous récompenser, vous garder longtemps en parfaite santé auprès de nous. Nous remercions toute la famille chérifienne, la Fédération Ansarville internationale à travers la direction exécutive, la commission d'organisation et toutes les sous-commissions. Nos sincères remerciements vont à l'endroit de toutes celles ou tous ceux qui se sont déplacés de près ou de loin pour prendre part à cette cérémonie. Puisse Allah vous récompenser par la meilleure des récompenses. Un vibrant hommage à la mère des croyants du dernier moment, Seyda Hadja Bassita Traoré. Puisse Allah vous réserver la récompense ultime et la compagnie éternelle de Fatima Zahra. Vive la famille du prophète Mohammed, paix et salut sur lui. Vive l'association Aïda Fatima Zahra. Vivement la prochaine édition. Alors, Aminata Traoré est le Willy et kana fɛn bɔ anw ye anw de ba mɔ bon madame Kulibali ta ye a sisi n'a wayi anw t'o mɛn anw bɛ min mɛn o ye tudunka mɔni ye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Seyda Fatima Zahra ka bangeni kɛnɛ sigiko mugana ni setigi ala tɔgɔ ye dɔnni masa diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen dante masa min ka se la tanu bɛ ala ye dɔnni masa ale min ko a ka kuranɛ sanuma in kɔnɔ surat ashura haya mugani sabanan na kumakan min jiginna kira kan ni yɛlɛmacogo t'a la a b'a fɔ ko ne ma fara foyi ɲini aw fɛ fo n'a kɛra kanu ye ka taga n somɔgɔw ma nin kun ye kuranɛ haya ye an b'a ɲini o Allahu taala in fɛ a ka hinɛ ni barika kɛ ɲɛnamaya kisibaga in kan ale min ye tiɲɛ dɛmɛ ni tiɲɛ ye an ka Seyda Fatimatu Zaharaw fa an kuntigi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama a n'a sodunke sanumanw kan Haut Conseil islamique du Mali président Seydi Chérif Ousmane Madani Haïdara an ka ministre min ɲɛsinen don an ka jamana diinɛko a n'a kokɔrɔw ma association Ahlu Beitiw ka lasigidenw n balima cɛman ni musoman fɛn o fɛn y'i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka na an ka nin kɛnɛba in kɔnɔ an b'aw fo dante foli min na ala ka nɛɛma ni kisi kɛ aw kan n balima cɛman ni musomanw an ka association tɔgɔ la bonya ni nisɔndiya kɔnɔ n bɛ kuma aw fɛ bi don barikama in na
Ameka anga Seyda Fatima Zahra el batul ka ɲɛnamaya banque ni ɲɛnamaya a bankena jumada al akhira tile 20 san 5 kiraya daminɛnen kɔfɛ el Zahra kanubaga cɛman ni musomanw ɲinanta in bɛ tali kɛ an ka wagati kunkankoba dɔ kan ni o de ye denmisɛnninw lamɔcogo ɲuman ni Seyda Fatima Zahra ka kalanw ye ka bɔ bɔlɔlɔsira kɔlɔlɔw ma ne baw ni ne faw diɲɛ kɔnɔ an ka denmisɛnninw lamɔcogo ɲuman tɛ wajibi dɔrɔn ye an kan tagalen ɲɛfɛ silamɛya sinsinlan dɔ don ni bɔlɔlɔsirako kelen in na ani wagati ninnu ja o bɛ yɛlɛmacogo kura wajibiya min bɛ se ka na ni kamanagan ye o hokumu kɔnɔna na Seyda Fatima Zahra ye lamɔcogo ɲuman dafalen yira an na ni tilennenya ani kanu yirali ye a ye Hasani ni Huseini lamɔ ni silamɛya jɔsen ani silamɛya kɛfɛnw ye ka u kalan ka ɲuman ni juguman bɔ ɲɔgɔn na ni kumakanw ye wagati bɛɛ ani ka u labɛn kobaw kɛli kama bi nin tiɲɛ in bɛ wajibiya an kan an ka danbe ka taga an ka lamɔcogo kɔrɔlen ninnu ma an ka bi tile kura in na an kan ka se jaa ninnu minɛcogo la k'a dɔn k'a fɔ ko nafa bɛ bɔlɔlɔ la kɔlɔlɔ fɛnɛ b'a la walasa an ka se k'an ka denmisɛnninw bilasira k'a sɔrɔ an ma u to nin diɲɛ lafulen in bolo nabaga bɛɛ lajɛlen a y'a to n ka foli kɛrɛnkɛrɛn an ba madame Haidara tanti Fatumata Tarawele ye madame Haidara tanti Fatumata an b'i fo i ka jija ani ka cɛsiri la dante e ka baara ɲuman ninnu na i ka ɲumanya n'i kɛwale bɛ bonya ni karama wajibiya i kan e bɛ an kalan ni i ka baara ɲuman ani kɛwale ɲumanw ye kuma bɛɛ an bɛ e ni i kɔrɔw ni dɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ in kɔnɔ n balima cɛman ni musomanw nin don barikama in na an bɛ foli belebele kɛ an fa a n'an karamɔgɔ Haut Conseil islamique du Mali président groupement des leaders spirituels musulmans du Mali silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ambassadeur de la paix chevalier de l'ordre national du Mali Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara an fa ɲuman in siga t'a la nin kɛnɛ in ye i ye sɛgɛn minnu kɛ ɲɛtaga ani silamɛya jɔnjɔn sabatili la Mali kɔnɔ ani diɲɛ kɔnɔ ala ka i mɛn an kɔrɔ ni si ni kɛnɛya ye an bɛ famille Cherifula fo fédération Ansardine internationale direction exécutive tɔgɔ la commission d'organisation ani sous-commission bɛɛ lajɛlen an bɛ foli belebele kɛ an balima cɛman ni musoman fɛn o fɛn y'i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka na an ka nin kɛnɛba in kɔnɔ ani minnu bɛ u sigiyɔrɔ la ka kɛnɛ in ɲɛnɛmaya ala k'aw sara ni saratogow la fusamanti ye an tɛ bɔ kuma kɔnɔ f'an ka bonyamasegin kɛ Seyda Haja Basitan Tarawele ala ka jɔyɔrɔ d'i ma Fatimatu Zaharaw kɛrɛfɛ alijinɛ kɔnɔ ala ka nɛɛma ni kisi kɛ kira Muhammad kan sallallahu alayhi wa sallama a n'a somɔgɔw kan association Ayibawu Fatima Zahara ala k'a n'aw dɛmɛ ala ka san wɛrɛ yira an na ala ka kɛnɛ kuncɛ hɛrɛ la aw ni ce. ayiwa an b'a da jama tulo kan ka fɔ an ba Haidara tanti Fatumata Tarawele sera dɔrɔn ye nka an ka wuli k'an jɔ ka foli ba k'a ye ni tɛgɛrɛ belebeleba den ye. nin kɔnɔ fɔlɔ bɛ daga kɔ yɔrɔ wɛrɛ jeli kiyama. alo Seyda Fatima ka sani sala Seyda Fatima ka sani Seyda Fatima ka sani ala Seyda Fatima ka sani jara dɔgɔ muso Fatima ka sani sala Seyda Fatima ka sani sira bɛɛ jɛnɛba fana ka sani sala Seyda Fatima ka sani fula bɛɛ na bi kɛnɛ ka bɔ Fatima bangena Fatima Zahra no bi Zahra wu bɛ wuli Zahra wu bangena ala Seyda Fatima ka sani muso ɲɛmaya dira Zahra wu bala ne ka Seyda Fatima ka sani ka sabali Fatima Zahra ka bangena misaliyaw ye an ba i ye ŋaniya ɲuman baara caman kɛ ka daminɛ musow ka dɔnnaw ka weleyali la kɛrɛnkɛrɛnnen na safunɛda dilan la u bɛ se ka don dɔ la u b'u yɛlɛma ni ka fɛn sɔrɔ u yɛrɛ ye i labanna ka dɛmɛ ɲɛsin sankiri caman ma kɛrɛnkɛrɛnnen na sankiri Muhamadu Madani Haidara ani sankiri Fatima Zahra
sigibaw fana kɛ ladamu kunkan ni dɔw ye u bɛ se ka ladamu ka sabali Fatumata Zahara ka ladamu cogoya ye cogo min bɛsɛya dɔw bɛɛ sigira sen kan kalo kelen kɔnɔ baara baden de kɛra Falatɔ mara yɔrɔ ni o ye village d'enfants SOS ye i sera Falatɔw ma ni dɔw don ka ladamuda caman di u ma ni ka jɛmukan gɛrɛgɛrɛn min sigi sen kan Chérif Fila TV jabarani kan ani Bahu Fatuma Zahara an bɛ foli lase Cheikh Amadu Jalo ma baara la cɛsiri wuli ka jɔ fɛnɛ o la an bɛ ale bɛ tɛmɛ ni baara wilidacogo ye ka fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya baara Kulubali ye a ka se kɛnɛ min kan yan poroduwa min ma na ye a bolo muso sanuwa Aja Basita Ntarawele Abaka muso sanuwa in n'a tiɲɛ so bɛ n'a ka nɔrɔ ye yarabiyama a kamo ala k'an ma mago bila. Bismillahirrahmanirrahim. Paul Basta Aba Traoré Maya Glamara dɔ ye maa ɲuman ye o tɛ se ka mɔgɔ kɛ maa ɲuman ye dɔ bɛ mɔgɔ kɛ maa ɲuman ye o fana tɛ se ka maaya dilan ne bi ni Aba Traoré ni e min ɲɛna ka mɔgɔ kɛ maa ɲuman ye ni ka maaya dilan furumuso ka kalanbulon ni e ladonni ye furu dilanna denmisɛnw ka kalanbulon ni e ka misali ye wolodenw dilanna sindiya kalanbulon ni e ka sabu ye sindiya dilanna sigiɲɔgɔnya kalanbulon ni e ka kalan ye sigiw diyara ka ɲa ka maaw ɲa ni ka maaya dilan Aba i Traoré furumusow kɛra furucɛw sago ye wolodenw kɛra bangebagaw sago ye furucɛw ye furumusow dusu suma diinɛtigi ni diinɛta ye sigi kɛ hɛrɛ la ala ni ka sababu ɲuman anw karamɔgɔ ka titre foncier Aba i Traoré i da i k'i yɔrɔ ta merci. ayiwa sisan n bɛna wele bila Mariam Keita ma Mariam Keita kɛmɛ ka ko iduma labɛn Fatima Zahara ye hasabu wagani bɛ ka gatigimuso. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أوبرم سلام دم سلم مريم كيتا kamu antaru ka fano manjoku mesa betana sulu di makala sula noye kam sinawu yo wodi ni le kala be boyeno di poy ngolo arsi da Fatima Zahara Bismillahirrahmanirrahim. Poy Fatima Zahara je an lahara hera sababu hera wa here ne kono manko wasina yo ojidne je here bani dusukun hakili an niga lafiya ya Fatima ala ye obi ekan bawale kama mara sangi here ma dibi mere kanu ya Zahara ekamu do ba to yutubu be here so kamu kan bawale ya Fatima kilebe yele here ma di jema mere kanu ya Zahara dugolo be selefa here ma di joma mere kanu ya Zahara yatina mi fala ba hani bana mere kanu ya Fatima musoti sabato ye tiya soro ede sababula ya Fatima ekera here yele ka jinabo ekera here sanji ka jinabo ya Fatima Zahara ekera here boladi ya Fatima here dai aljine alai eko konere aw ma here poyi ni salamu nati se da Fatima Zahara ami polla se imodin kema no ye Sayyid Sharif Usman Madame Hadraye omi jibitu ko anaga dowa boladi ka kene here ngabe salamu fo no ye an bamso ye Madame Aidara Tanti Fatima Traoré anga polibaye kabo kuma ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kabola bara hakuma sigi sema kabo kabola kabola Allah andi ko ti wale na go do ato fagara do ba kapoli ko wala be kanyeshi Aidara Tanti Fatima Traoré ko amba ni fere na manu Salimata Damele do akasema ko na kapoli ko wala kanyeshi amba
Bismillahirrahmanirrahim. Poi, tanti Fatoumata Traoré, Turamaga Laydou Tigi. Ko damneli mangele ka labande horonya. Tanti Fatoumata Traoré, jigi tugu masa ani jigi fam masa. Nebi Haidara ka Zaharama, minye adamne ni abal laban. Traoré, kuma mangele kase ka waleya de horonya. Tanti Fatoumata Traoré, cɛya tɔgɔma nafa ɲɛ ni kɛwale tɛ yen. Hɔrɔnmuso min kɛwale kumana ka kɔn nɛnkun ka kuma ɲɛ. Ko tɔgɔ tali man gɛlɛn ka se a kɔrɔ de ye waso ye. Tanti Fatoumata Traoré, e min ye ko ta ni kɛwale ɲuman ye ka sɔrɔ I ma tɔgɔ ɲini. Ko daminɛ masa ani ko laban masa Traoré, jigitugu masa ani jigifan masa Turamagan, ko dilan masa ani ko ladilan masa Traoré. Haidara la an baw, tanti Jara ni a dɔgɔ, aw kɛra ladegelikɛyɔrɔ ɲuman ye ani sababu ye jango an balakaw. Ala ka si jan ni kɛnɛya di an karamɔgɔ ni a ka denbaya ma. Hakilajigi boloma halibi ami bangoni jengine bugu konnana shirifla dimbaya sanman kono kasanani Fatumatu Zahra alayha salam alika anniversaire nyanyari hukmunyi halibi amba madam Haidara tanti Fatima Zahra Tarawele wulika jo ani chesri chaman de sabatila afe depuis kalo kelen bonyonko baraw chaman bulu dala fe ka damne bese ya walu formation aywa conférence wajulu keno chaman sigira afe yatimedew ni lahinena falato demsenu nusojara kerengeren yala Zahraw tokomo muso cɛ sabagatɔw ɲɛji cɛra an ba fɛ baaraw caman de kɛra a fɛ kɛnɛ in kɔnɔna na bonyaw tara ka ɲɛsin an ba ma wa an ba fana ye bonyaw ta ka ɲɛsin maaw ma minnu ka wuli ka jɔ an'u ka cɛsiri ka bon baara ninnu na fo ka taa se formation min labɛnna u fɛ Fatumatu Zahra hukumu kɔnɔna na maa minnu ye a formation participer olu ka jɔnjɔndiw bɛɛ lajɛlen kɛra kɛnɛ in kɔnɔna na a kɛra waati ye min nisɔndiya a n'a ɲaɲari bonyana kosɛbɛ. Manan balo yani kata ama ɲini fɛ ka dakurunya fila tɛ wuli bannaw la. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ ye kɛnɛ sɔrɔ nin wagati in na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛsin Fatima Zahra ka anniversaire ma donc bi don ye donba de ye bi don ye don sewale de ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ tanti yɛrɛ fo kosɛbɛ. Nous et Madame Haidara Fatoumata Traoré. Vraiment, c'est une grande dame. C'est une femme au cœur en or, vraiment. Kumatanda, on veut fouiller la sama. On veut fouiller la président Touma. On nous a dit pour le bel adjélé. On a dit quoi donc? Obéa. Ah, vraiment, je suis fière de vous. Sans pour autant oublier au cas pour Karamo RFNB Kenen, au cas formateur, lui, M. Amadou Angouiba, avec Kenen Fnenke en possède, Amel Foli Tengwala. Vraiment, je n'ai pas de mots, Foli Corps, Annie, qu'à encourager. Surtout, tant il y a ta initiative, c'est une grande initiative. Ibe Chamaye, ni don Manassé, Wan Mayeneje don Manassé, Ibaye, Obé dans conférence où nous faisons drama. Mais tant il y a la guerre, ni Zéina. En cas de guerre, en cas de muso do fɛn dɔ la, en cas de ka u ka autonomisation ka don ba la, en cas de ka métier dɔ ɲini ka d'u ma, fɛn bɛ se ka to u bɛ se k'u yɛrɛ ta, u bɛ se ka ko dɔ k'u yɛrɛ ye tagalen ɲɛfɛ. Mɔgɔ bɛ kuma dɔ fɔ don o don ni diya a tɛ laban delili bɛn bɛ Ala dɔrɔn de la. Wa yanni ka mɔgɔ dege jɛgɛ dun na, i b'a dege jɛgɛ mɔn na. Bon tant il y a des exemples de ta. Vu que an ka baara bɛnnen don bololabaaraw de ma ka musow bɔ sokɔnɔ sigi la. O ka se ka dɔ k'u yɛrɛ an bɛ bololabaara caman kɛ safunɛ dilanw bɛ yen kalaliw bɛ yen kɔnɔ dilan wusulan tobili décoration a ka ca mais n bɛ se k'a fɔ nin y'a san filanan de ye ne ni tanti an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ salon an ye agroalimentaire kɛ musow bɔra kosɛbɛ wa n y'a mɛn fɛnɛ ni o bɛ ka se ka dɔ k'u yɛrɛ o bɛ ka pratiques kɛ caman yɛrɛ bɛ ka a commercialiser ka bila en vente. Et là, je pense ça quand même, c'est quelque chose de très bien. Aïe, elle a motivé. Aïe, elle a courage donné la alsa. Mais c'est quand nous faisons que tanti frère demain. Tanti kalu tu fais là, moi aussi je vais le faire.
raison pour laquelle nous avons fait une frada tantika en série pour que nous soyons d'accord en fait un poké voilà ça à ma gobemuna jamana kola faso kola après que ça va se trouver donc raison pour laquelle j'encourage beaucoup la grande dame la dame forte qui a eu cette initiative vraiment qu'à encourager l'Israël mais ce qu'à nous faire et pour donner une formation qui a Canada formation drama en cas en pratique à cas sans chama il a bela derema sans wala ni mana en formation chama wala de que nous ni sila de tekere en fait c'est où les quatre différents de la relative la téléphile d'os est déterminée avec un service on veut donc à la dama c'est la fédération ensemble internationale Paris Amema Babia Adama Sanogo Amani Nafe Dabro Yafla pour la sécurité la ami ala tanu kala barkata kala wali nondo ala mi sona kamfara ni ki ma sanga salman kan wala ina nambora mi do kala sababu mai asir Sheikh Usman Madan Haidra la ka polosi la ka si jambar kama la ka dam nambora ambaga dimaya fu barkata ko wal no krengre ne ambala ka ambo fu ami mi akene ka bi wala dai na ni tanti Fatma tay ama fu ka barkata aka kene ni na mayna ala ka kolosi hera ben kene ni na mayna ala ko dama ay islama ni sondia ala ka ni sondia nambara amanga Seydou fu Seydou Chérif Ahmed Aïdra ama fu ka barkata aka kunu la siri imana kani ala ka na deme ala ka na wasa ame wudu islam karamo bela jeni fo usona ka sunu ta ka to tai o seko yi fenfe o yake abaraina don mo ko la mani ala fe ala ka chama fara lorin kan o yi karamo boya ala ka no wasa boya mo kara kenen kan amba fe amani ala fe ala ka sarake algine ka barani ka di mo ma walma ka farfuni ko encourager o ka baraw kala pour que o ese ka di la tigay la fiya kenay o hakilla islamaya ma ko mina ayo chaman ke ka banka dombolo ke ka ko raw ke ay rete mu kalama ni ma yawla ama fu ani ala fe sawreta ala ko ira ana jama ka furani Asanaba Sherifa Ahmada Tijani aywa manantali Mariam Wamani ni fa dabulu ngafla mulati kele kana tawe kamle bala amba Aisha Sangare aha bismillah antigra la kamli herela ala kambe sababama amba nga folo ankara makola ashedu Sherif Usman Madan Haidara kaina la fe sija kene ala fia ala kodana kadima yama jugute bani china ala kana juguse ala ahami dogole kene kanta ala ka bela jere nyoya nanya karam ofu amina baka bela jere fu mogo sensera kene kambi befu amana na here la to mi ala ka bela jere ni masigi here la ti kanga karam ko bafu kanga nyam ko bafu amu bela jere fu ala ka segini be mani nanyo lufu ambe anga formateur na anga formatrice fu mogo munu nana kan formation nunke ni sanwo sani formation nunke kunte do fosie amsar miso an miso wala mumunde amsariye aka se ka doke uyere ka se ka doke uyere bolo la barala enemi flene mogo ni bara ke ka ni formateur ni formatrice ko ile kan bara ke na fa mi meni na mo shite ni dado ala ireko anga ni ala hu taala fe ala ka kai ajine sarai ya rabbi allah ala ka kai ajine sarai ni fe ni ye ni do ko courage be na gere ne ka barake nai ibi musa ka be na jere so wala ibi musa fo se ko ko na ndia ko ani fa mata fo ka barkada kai ni ala fe ni anniversaire musa ka do me abora na fo me na ala ka miliyari bla dola wa manantali Mariam Wamani ni fa dabulu ngafla mulati kele kana tawe kamle Oyambe ala foni kene ka sabi chaya ka trabaka. Silipe
section de Baflaben ci section de Manantali ambe haydara na bonno ko kana pour musulman ko madan sorokla kandi Fatima Tarawale ne eli joni kaka Tarawale muso mandi ili joni kaka ya fente Tarawale nyina samu gande nyina nya mo ma deli kaka polo ne ko kala ko amna ne madan Tarawale amna Manantali sirbiga fla sample Ousmane Badra Ali haydara esa na boy mo ko la an Manantali wallahi akara ala nyana wala muso an ka Tarawale dige an jogola sirala majigina fulu bonyala ani kwatom talala aka wala ndari banku ni duga mi tabana ba ko me tande ka wala ndafo amena ma pa ko kene ka ku barkada anti ni ko bla militi kala ka su fanga ma tripika manika no da ashadi telefon Ousmane madana haidara na ma to famika do mala plie mi ka kuna boye ka mi ko ta ka pla ma nga to ko seka ke ona mani ko mursidu na kali muazzam am fanga bay gonye wala nyati musakibu dolo nyabuma bakarudu huda kanga badine nuru tuja maru tu nawa ni kono hanu ni islami aida de islami no pesara ko turai kam na ka gele ka tamu tasma kamika amma plaka ka gele nai bu rusuli wal anbiyai hanga de kara kila pani na binwa olu no na play wallahi en motene mote ka bele bele ko kana ka bele ka galbe ana kan sa ku mote SOS Senangoroba yɔrɔ do maɲumanko ko dali masa a bɔra yɔrɔ tiɲɛ do nka k'a dɔn k'a fɔ lajarabiw do ni ka laban ka ɲumanya ɲɛsin yen fɛnɛ n'o kɛli n jɔlen bɛ SOS Senangoroba ani n'o ye village des enfants u b'a fɔ ma ko Djibugu directeur tɔgɔ la a n'o ka manager n'o b'a fɔ ko directrice ka fara monsieur le maire ka Senangoroba commune maire Mamadou Zan Traoré ka fara u ka alimamiba ka Senangoroba imamba Alhaji Ousmane Traoré ka fara imam Seguba Dumbuya Senangoroba section Ansarti Umar Sall ale n'a ka jama ninnu bɛɛ lajɛlen de ka folikan donnanda wajibi la ka lase kɛnɛ kɔnɔna na bari dɔrɔla ye o bali u yɛrɛ tun ye sira ta awa mobili tiɲɛna n'o ye an yɛrɛ tatɔ o don na o ye anw bila retard la nka a y'olu dɛsɛ ka na o y'an ta ni faamu u bolo an fana b'a faamu yɔrɔ cogo la Senangoroba SOS denw bi mara yen nɔ ni yatimɛdenw ye hinɛtɔw ye olu ta fɔcogo ka gɛlɛn ni yatimɛden ye parce que yatimɛden o fa ka saya ye o y'a fanba ye walima ba ka saya an b'a fɔ ten walima falatɔ nka olu nin si tɛ olu kɔ fanicinin tɛ yen banicinin tɛ yen mɔmuso tɛ yen mɔkɛ tɛ yen donc hakililantigiw dɔw de fara ɲɔgɔn kan tubabuw yɛrɛ fɛ ka yɔrɔ nin sigi sen kan depuis 87 donc olu tun bɛ dɛmɛ caman kɛ i b'a fɔ ko 50%. Mais depuis jamana feerela 2012 la o y'a sɔrɔ olu tun y'a ɲini jamana yɛrɛ fɛ Mali yɛrɛ ka se ka dɔ ta o jɔyɔrɔ la Senangoroba denmisɛnnin min b'u bolo bi k'a lamɔ a dɔ la dɔgɔmani ye san 1 ani kalo 2 o y'a kɔrɔbalen o bɛ san 23 la olu yɛrɛ bɛ lycée la dɔw bɛ université la nka bɛɛ b'u ka mara kɔnɔna na bi den 100 ani den 8 o de bɛ yen den 100 ani den 8 olu tilalen don du 10 ani 5 ni ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛ ka village in kɔnɔ n'o ye Djibugu ye appartement de bɛ yen nɔ an ka famille bɛ cogo min na cɛmanninw ka so musomanninw ka so u ka ɲɛgɛn ba ka so denmisɛnnin fitininw ka so u ka dumunikɛyɔrɔ ani u ka salɔnba donc o kelen bɛ ka du ninnu tila tila k'a tɔgɔ da Senangoroba jamu walima a siyaw caman na du 10 ani 5 donc ko u mago bɛ dɛmɛ na silamɛ bɛɛ bolo diɲɛ mɔgɔ bɛɛ bolo bawo den o den a ka hakɛ ye bangebaga dɔ ka sɔrɔ a kɛrɛfɛ min b'a kokɔrɔ don min bɛ a lamɔ a bɛ min ka sentiment ni a ka bonya sɔrɔ o kama bureau national ka tournoi dɔ senfɛ an selen Senangoroba directeur gɛrɛla an na bari an ye réunion kɛ u ka salle de kɔnɔ a y'u ka cogoya ɲɛfɔ an ɲɛna k'u ka lase Cheikh Ousmane Madani Haidara n'a ka jama bɛɛ ma ka kɛ ni ye an y'a lase tanti ma ale ni a dɛmɛɲɔgɔn n'o ye Ahibaw Fatimatu Zahara olu ye minɛ yɛrɛ kɛ ka ɲɛsin denmisɛnnin ninnu ma tɛrɛndon an ye délégation formé ka bɔ Bamakɔ an caman ni ka taa ni bonya ninnu di tanti ko ani Ahibaw Zahara
ku bolo kura fɛn min na ŋɛnɛ yira de don ko daminɛ de don a don na bolo kura fɛn min na k'o di o filɛ o kɛra malo 50 o 20 fɛn min ye malo dɔ bɛ yen nɔ a mɔgɔlama don o 5 kilo o den 20 pake 20 o kɔfɛ mɔgɔlani kumaba belebeleba yɛrɛ don a bɛ taa 2 kilo la o di pake 70 o kɔfɛ tout 5 litres bitɔn o 20 o kɔfɛ kɔgɔ bɔrɛ 2 sɔ bɔrɛ 1 nka o de mankan cayara dɛ jɔnni b'o ta o di jɔnni ma an bɛnna la malo kaba 50 kilo o 6 o kɔfɛ yuguyugu bɔlɔn o 4 dɔ bɛ yen nɔ o ye birifini de ye dɔw ye jakɛti ni pulɔvɛriw ye ne yɛrɛ kama donc o bɔlɔn 4 o kɔfɛ ji o pake 2 ani sukaro 5 kilo muguma ye o den 20 ka fara denmisɛnninw ka je kan o baden pubedenninw b'a la ballon b'a la marifaninw b'a la mobilininw b'a la donc bolo kura fɛn min na k'a di u ma o kɛra ne de ye mais ko in yɛrɛ caya tɛ a dɔgɔya fana tɛ a bonyaniw bolo fo ka dama tɛmɛ hali n'a sɔrɔ a dibagaw bolo ko nin ye dɛsɛ de ko ka ne minɛ monsieur le maire ko k'a lase karamɔgɔ ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen a ye baw ni tanti Fatumata ko o ye baara min kɛ ko nin ye olu ka maire ka baara de olu ka baara de ko mais ko n'a gɛlɛya kama olu ma se ka jɔ ni jɔyɔrɔ la tanti Fatumata a ye baw k'a ye olu kumabɔ monsieur le maire Mamadou Zan a ye folikan caman fɔ hakili la télé mɔgɔw tun bɛ yen an ka réseau caman tun bɛ yen nɔ a b'o kunnafoni sɔrɔ o la nka o ka imamba Ousmane Traoré a fana ye o wele bi ka foli belebeleba de kɛ ale yɛrɛ mɔnɛnenba de don o ma se ka kɛnɛ sɔrɔ baara min kɛra a kɛra olu de ye a kɛra silamɛya de tɔgɔ la k'olu de b'a tɔgɔ duman ta k'a sɔrɔ a dépenses bɔra Sirifila de ka taa ka fara o bɛɛ lajɛlen kan vraiment ko n'a nana nin kɛnɛ in kɔnɔ o yɛrɛ tun y'a laɲini k'u bɛ na gɛlɛya dɔw kama o ma yan sɔrɔ ko Ala ka si d'a ma tanti Fatumata Ahiba Ummul Masakin Ala k'aw sara nin kɛra Ala de ye. Ayiwa sisan an bɛna kuma di kɛrɛnkɛrɛnnen na Abu Jafar Jabate Muhammad Abu Jafar Jabate Alul Beitu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. اللهم صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد وسلم. كشي هنا لباك على تلو أما دلا في أبوك بك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Association Ahlul Beiti Otola, nos présidents Cheikh Adam Sangare, Anaton Lembe, Ani Jamiatul Mustafa, no Université Mustafa. Ani ira ambassade ani Darou Zahara pour dursiyo olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'an kana nin kɛnɛ in kan k'a tɔnɔ bɔ ka foli ani dugawu don k'o kɛ an karamɔgɔ ani Ala ka jɔnba ani Ala teri Seyid Sharif Usman Maran Haidara a n'a denw a n'a kanubagaw ani denbaya bɛɛ. Kuye ni ka Zahrawi Zahra nyabala Zahra fa nyabala Afuruke nyabala Adum bere jere nyabala Ala ka kuye kuye jena an laha Amba tanti Fatumata Traoré ka refo ka wale mando aka jijala saosa ana balmamuso amba Hajar ani amba Aisha ani amba Halima ko ko bela jelen fo ko wala mando saosa bonya bitake Darou Zahara ye shirifu dombe yatima dombe alaka akuye baraji ame bokuma wani minye kadaka wati koronendo alaka ka hadisa kelima ngolo ko fo aku idara aitum روضة من رياض الجنة فارتعوا فيها كوني أو ينيرا الجنة الناقو كان جنة كونو كو أو كانت تمتنة أيو تشوبا كونو أقودا وكو يا رسول الله صلى الله عليه وآله
ko jiya kono aljinan na ko be kay cogodi ako hilakul dhikri wa majalisu dhikri wal majalisu ilm ala do kusmanu nuna ani doni be jensero nuna ni kenen ala kirata kenedo ala do kusmaya kira bono bere jele do kusmaya muqaddamun ذكرهم بعد ذكر الله ni iyafo ni maalu baytu fo foy ma fo alu baytu munune la yaqbalu Allah al-iman illa biwaddihim misla ma anna as-salata la tuqbalu min ghayri tuhur ni ma ke alu baytu fe kalimaniya zero ina fo ni ma min ko abi seri ka salama sejita mami ala fo kala wala no kala barkada ka kenen bele jeli ka do nu fe ala ni irana ala ka sawere ala ko fana jirana wuro tra wala so anda ala fo kala wala ni mando an jora ni jore na udu bele jeli togora an karamo asidi sharif Osman Madani Haidara o ka kalande munum be olu bɛɛ tɔgɔ la ko an jɔra ka foli kɛ an karamɔgɔ ni a ka denbaya an karamɔgɔ Asedi Sharif Osman Madani Haidara an b'a fo ka tila ka an baw fo n'o ye an ba naani ye Seyda Jara Tunkara, Seyda Fatumata Traoré, Seyda Aisha Kulubali, Seyda Halima Dagamaisa. Ama foli b'o bɛɛ ye. Karamɔgɔ n'a ka denbaya an b'u fo sabu o ye kisi sira de yira anw na. O ye kisi jumɛn ye? Ala kira kanu ani ala kira ka somɔgɔw kanu. Karamɔgɔ n'a ka denbaya de y'a yira anw na. Ala kira dun ko sallallahu alaihi wa sallama a y'a denw lamɔ jogo saba kan. Ni den min lamɔna o jogo saba kan, a bɛ a fa nafa, a bɛ ba nafa, a bɛ du nafa, a bɛ jamana nafa. O jogo fɔlɔ ye mun ye? Ala kira kanu. A filanan ala kira somɔgɔw kanu. A sabanan ko ka kuranɛ kanu don an denw na. N badenw, ni maa min ye ala kira kanu ka ala kira jogow ta, o tigilamɔgɔ o bɛ nafa lase a fa ma, a bɛ nafa lase a ba ma, a bɛ nafa lase du ma, a nafa bɛ se jamana ma. Ni maa min ye ala kira somɔgɔw kanu, o tigilamɔgɔ a b'a fa nafa, k'a ba nafa, ka du nafa, ka jamana nafa. An karamɔgɔ Asedi Sharif Osman Madani Haidara a nana k'o de sira yira anw na. Ala kira, ka ala kira dɔn, ka ala kira kanu, ka k'a fɛ nin waati in na, ka ala kira yɛrɛ valeur dɔn. Mɔgɔ min y'a don adamadenw hakili la, Asedi Sharif Osman Madani Haidara. O tuma ala kira somɔgɔw k'u dɔn, u k'u tununnen don, u tɔgɔ tɛ fɔ, u ka tariku tɛ kalan, jɔyɔrɔ t'u la diinɛ kɔnɔ. Mɔgɔ min ye o yira anw na, Sharif Osman Madani Haidara a n'a ka denbaya don. An baw olu y'u jɔ mɔgɔ 4 ka jɔ n'olu kungo bɛɛ ye. N'o ka wagati sera, bɛɛ b'i seko kɛ. An bɛ dugawu k'u ye, o b'a bɔ nafolo min na, ala k'a ji di. Baara in bɛ kɛ ni gɛrɛsɛgɛ min ye, ala k'o da n'u ma. Baara in bɛ kɛ ni hakili ɲuman min ye, ala k'o da n'u ma. A bɛ kɛ ni lɛmɛnɛya min ye, ala k'o ji di. A bɛ kɛ ni si min ye, ala k'o d'aw ma. A tɛ yɔrɔ basigi la jamana ye. An balima nabaw, nin wagati in na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo silamɛya folikan na. O de ka fisa foli bɛɛ ye, n'a bɛ fɔ ma larabukan na, assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. An b'a ɲini ala fɛ, ala k'an ni sababa bɛn. Nin sigi ala k'a kɛ hɛrɛ sigi ye, ciba sakuma in kama. Salli ala Muhammadin. Anw bɛ ka kuma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali tɔgɔ la, a bureau national. N'a ɲɛmɔgɔya kalifalen bɛ bi Asedi Sharif Osman Madani Haidara la. O ko n'an nana kɛnɛ kan, an ka foli kɛrɛnkɛrɛn fɔlɔ k'a ɲɛsin an ka ɲɛmɔgɔba ma, n'o de ye Asedi Sharif Osman Madani Haidara ye. Komi ale tɛ an bolo jamana kɔnɔ yan nin na. N'a ti yan, donc a bɛ wajibiya anw kan, anw ka jɔyɔrɔ fa yan'a ka segin ka na Mali kɔnɔ yan.
an bɛ dugawu k'a ye a bɛ tagama min na ala k'a k'a bolo taama duman ye n'a bɛ na an ma don min na ani hɛrɛ caman ka suru an kan o bɔlen kɔfɛ ye groupement ko n'an nana an ka muso 4 ninnu an k'u bɛɛ lajɛlen fo o kɔfɛ sa ka foli ɲɛsin Fatumata ma Fatumata min n'o de kɛra sababu ye ka nin jamaba in bɛɛ lajɛlen lasigi bi Fatumata ko k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn i n'a fɔ an terikɛ yɛrɛ bɛ deli k'a fɔ cogoya min na a ko nin baara minnu filɛ nin ye ni aw bɛ k'a kɛ alubayitu ye ko aw yɛrɛ de bɛ k'a bɔ aw diinɛ n'aw ŋaniya la aw bɛ k'a bɔ aw ka nafolo la ale tɛ dɔrɔmɛ 1 di aw ma aw t'a dabɔ foyi kama fo baraji ɲini ani furucɛ bonya n'o sen jɛlen o barika n'o sen jɛlen o bolo jɛlen yala bi ala k'o barika don ani aw la ala k'o barika don ani aw la. Siribikɛ an b'a fɛ ka kuma in ntɛnku i la Numu Siribikɛ Sababu Siribikɛ Majibu Siribikɛ Hinɛ Siribikɛ Mɔgɔjugu Siribikɛ. An bɛ se tigɛ ala fɔ o ka kan ala min ye kira ka ci sara bolo ɲɔgɔn kanu na Allahu akbar n'o ye ala kira ka so ye Allahu akbar kisi nɛɛma caman namu o ɲinɛ bolo ko kɛ ala kira baka n'o ye Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam wasalim ani kira sɔrɔ sanu ani kira jɛɲɔgɔn sɛbɛnw ani mɔgɔ ɲuman minnu far'u kan ni ɲumankɛ ye fo ka se diɲɛ ma ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ la amin amin ala ka ala hamu dilan amin amin ala ka sago d'a ma amin amin laban ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya an bɛɛ ye amin amin ala ka n'aw kɔrɔta amin ala ka n'aw wasa amin amin ala kɛra hɔrɔma ye amin jamana in n'o ye Mali ye ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ amin amin ani kɛrɛfɛ jamana bɛɛ amin degun minnu bɛ o kɔnɔ yɛrɛ bɛ ala ka wuli amin amin ni ala kɛra hɔrɔma ye amin a n'a sɔrɔ sanu ninnu amin sɔrɔ Muhammadu wa ali wasalim aydra alhamdulillah an bɛ nisɔndiya kɛnɛ kan an bɛ farifoni kɛnɛ kan siga an b'a fɔ nisɔndiya min namu n'a bɛ bonya an bɛ nisɔndiyaw bɛɛ ye an b'o kɛnɛ kan bi Allahu akbar do n ka bɛ silamɛw ma ala kɛra mantonw o kɔrɔ ni kɛnɛw ka bon an bolo ni kɛnɛ ninnu ye ala belebeleba ye siga t'a la an karamɔgɔw nana an faw nana an baw nana namu minnu ye dakunya 2 lase an nafara n'u ka kuma fɔtaw ye o kɛra groupement tɔgɔ la namu an ka cɛkɔrɔba الشيخ الحاج شيخنا جوهر نعم عليكم انا وإلى دايم انفعوا بيت ولا نعم groupement de leaders نعم spirituel musulman du Mali عليكم وتقولا البيت منك كنكا ايوه دكويا فلنسي كرا ابافو ايلك وليكا جولا تسرنا نعم اما كنت على سوريا فيم اي bara ni wuli ka jɔ la leader bɛɛ tɔgɔ la ayi o ma kɛ ka Sheikh Abu Ja'far Jabati an b'a fo ayi laminɛ ale fana b'o cogo la tashayyu'u naamu o tɔgɔ la nin jamana in kɔnɔ yan a ka wuli ka jɔ tɛ fɛn dogolen ye ayi ma dogo nin kɛnɛba ninnu naamu n'o ye Ahlul-Bayt ka kɛnɛ ye a tɛ fɔ a fana kɔ ayi o tɛ kɛ n'a bɛ dugu la kɛnɛ bɛ yen naamu nin tɛ fɔ a kɔ ayi o tɛ kɛ a n'a ka bilasiralikan ɲumanw Ahlul-Bayt ka kumasenw na naamu ka lase an ma Allahu akbar an b'a fo ayi laminɛ ka bɛɛ fo ayi laminɛ nin kɛnɛ in kɔrɔ commune 1 naamu o conseil ɲɛmɔgɔ naamu ani a groupement ɲɛmɔgɔ ani ka fara a ijma ɲɛmɔgɔ kan naamu an ko a cayara ijma k'o ye denmisɛnw ta ye n'o ye Sise Sheikh Mohamad Sise naamu ale kelen y'a bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye Allahu akbar ko denmisɛnw ale yɛrɛ san 50 ni kɔ san 60 setɔ don nka hali bi naamu denmisɛnw ka ɲɛmaaya olu de b'a la Allahu akbar an b'a fo ayi laminɛ a yɛrɛ cɛsiri ni jija min b'a la naamu
bɛɛ sara bɛ ala bolo siga t'o la ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ ye ami ami ani an ba minnu nana nin kɛnɛ in kan ka nin kɛnɛ in k'a tɔ bonya sabu nin ye ɲagari ko ye siga t'o la fitiri waati sera sisan sera mais an b'a dɔn walahi nin kɛnɛ in a seereyali sigi min k'a kan Fatima Zahra ala ye min bonya a ka dani na muso bɛɛ ye siga o bɛ ala kira denmuso sanuman ma min tilala ka nɔbɔ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ ka yira an na ka sigi yan dama nin waati in kɔnɔ ko nin y'an sigi kun ye bonya si tɛmɛni kan ayi siga t'o la nin du in de bonyana ka tɛmɛ du bɛɛ kan ala kira ko ten wa inna allaha khalaqa al-khalqa faja'alani fi khayri khalqihi a ko ala ye dani bɛɛ a ye danfɛnw da a ko danfɛnw bɛɛ la fusamantiya ko a y'ale kɛrɛnkɛrɛn k'ale ye o kɛra a tilala k'a tɔgɔ a la wa khalaqa al-khalqa qaba'il siga t'a la walawala faja'alani fi khayri khalilihi Allahu akbar a ko a ye mɔgɔw fɛnɛ da k'u kɛ bondaw ye o kɛra wala ko ten ko a ye mɔgɔw da ten de Allahu akbar kaba'ila lita'arafu siga ka dɔ kɛ nin jamu ye ka dɔ kɛ nin siya ye ko a ye mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na ten mɔgɔ sɔn a ka ɲɔgɔn dɔn kɛnɛ kan sabu ni faso tɛ tɔgɔw kan ni bɛɛ tɔgɔ kɛra yusufu wele ka na yusufu jumɛn ko don a ka cayara faso ni kabila bɔyɔrɔ siya o de bɛna olu justifier ko n ka bɛ karisa de ma ale don ko a y'o kɛ lita'arafu Allahu akbar Allahu akbar kira ko kabila minnu fɛnɛ ni olu kɛrɛnkɛrɛnna maaya kɔnɔ ko olu la fusamandi ko ala ye ni muhamadu bila ye mɔɔ ye siga t'a la a fɔra tan a ko waja'alahum buyuta Allahu akbar kabila ninnu a y'o fɛnɛ kɛ duw ye du ni du siga t'o la a ko wa ale muhamadu ka du ale bɔra du min kɔnɔ ala y'o de fɛnɛ kɛrɛnkɛrɛn du bɛɛ kan Allahu akbar an b'o du in de kɔnɔ siga t'a la an b'o du in denw de ka sigi la olu don ne kira ka kuma ye o de la ko inna allaha istafa min bani kinanata min waladi ismail ala ye kinanata olu suganti k'u kɛrɛnkɛrɛn ka bɔ ismaila zuriya la siga t'a la amadaw ma o wastafa min bani kinanata quraisha k'a ye kureisiw suganti ka bɔ kinanata fɛnɛ na olu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen siga t'a la wastafa min bani quraish hashim Allahu akbar ko a ye hashimu fɛnɛ kɛrɛnkɛrɛn ka bɔ o kureisiw la ko a sɔrɔla ka kɛrɛnkɛrɛn ka faja'alani a ye ne kɛ wastafani ka ne muhamadu kɛrɛnkɛrɛn min hashimin o hashimiya du fɛnɛ kɔnɔ ka ne fusaya danfɛn bɛɛ Allahu akbar ajira an bɛ o muhamadu ka so kɔnɔ a ka sigi la kɛnɛ kan a denmuso sanuma wallahi fatima min ka sigi filɛ ala kira ye fa ye fatima ye den ye nka fatima bonya cogo ala kira de ye o yira mɔgɔw kɛnɛ kan ko ala ye min bonya ala ka jɔnw kan ka bonya o bɛ kɛ n den nka ni den donna fa kan fa bɛ wuli k'a jɔ sigai Allahu akbar o kɔrɔ ne ni e min kan ka kira ladege anw kan ka mun kɛ fatima ye an b'a bonya لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة Mamadu kɛra an ka ladege yɔrɔ ye Mamadu min ye fa ye ale de tun bɛ wuli k'a jɔ den Fatima ne de ye kan ka mun kɛ an b'a bonya jango an n'a ma bɛn fɛnɛ ayi o ma kɛ tile kelen na Allahu akbar o de la a kan k'i dabali ba k'i hami n'i ye mɔgɔ minnu ye u bɛ nin kɛnɛ ɲɔgɔn mɛngɛri a kan k'i dabali ban Allahu akbar nka n'i ye faama fana sɔrɔ a t'i dabali ban bilen sigi bɛɛ n'a cogo don siga t'o la ala de ko ka ninnu bonya kira de ko k'u bonya ni dɔ b'a ye ten bɛɛ n'a cogo don siga t'o la
Aïdara. Voilà. On te boya ta do diɲɛ kɔnɔ. Diinɛ tɔgɔ la. Ka tɛmɛ nin don in n'a denw kan. Ayi o tɛ. Kira. Alahu akbar. Wa a b'u ka hakɛ da an kan. Nin don ninnu ɲɛnamayali. Tiɲɛ. Siga t'o la. Nusratuhum. O dɛmɛli. Mahabbatuhum. O kanu. Dala kuma tɛ dɛ. A yirali. Tiɲɛ. Kɛnɛ kan. Aïdara. Muwalatuhum. U ka ɲɛmayali. Taa'atuhum. U labato. Nin bɛɛ bɛ diyagoya Alakira mando kan. Rasul ka hakɛ la. Alahu akbar. O tulo b'a la o. Wasudusu anhum. Ka tɔɔrɔ bɛɛ ɲɔni. Ka b'o kan. Wa zikru mahasinuhum. U ka ɲumanw lase. Nin de ye diyagoya an kelen-kelen kan. Alahu akbar. Nka waati cogo kama o bɛ kɛ. Alahu akbar. An ba in. Fatima. Fatumata Tarawele. A ka nin baara in na. Alahu akbar. Wallahi an b'a dɔn a dɔnna fɛ o de y'a bila a la. Siga t'o la. Wari minnu bɛ don a la. A nafa dɔnni. O de y'a bila a la. O la sama tɛna ko kan nka tuma dɔ la. Mɔgɔ bɛ fɛn dɔ nafa ye. Ka o kɛ. I bɛ taa sara sɔrɔ o la. I ma sigi ni min ye. Sigi o bɛ kɛ. Walahi. An b'an ba ninnu bɛɛ fo. O y'i laminɛ. Ala kɛra ka so bonyali la. Siga t'a la. Ala kɛra ka du bonyali la. Alahu akbar. Jango kɛrɛnkɛrɛnnenya na. An bɛ min kɛnɛ ka bi. Alahu akbar. N'o ye Fatumata Zahara. An b'a ka wulikɛjɔ. O la a yirali la. Walahi nin kɛnɛ ninnu. I bɛ fɛn dɔw mɛn. I kuma deli ko olu mɛn. Nafa min bɛ sɔrɔ. Kɔrɔ mɔgɔ karamɔgɔ minnu bɛ na ka dakura minnu kɛ n'an bɛɛ bɛ nafa ni o ye. Wallahi mɔgɔ bɛ na ko bɛ nafa n'a ye o baraji dafalen. O bɛ an ba in bolo. Siga t'o la. A sara bɛ Ala bolo. A b'a tigi bolo. Baara ninnu Ala kana u kɛ fu ye. Ami ami. A barika ninnu a barika a hɛrɛ Ala k'a don an na. Ami ami. Ala k'a don an ka jamana na. Ami. Ala k'a don diɲɛ bɛɛ la. Ami ami. Rabbi Ala k'an kɔrɔta ni ninnu ye. Ami ami. Ala k'an wasa ni u ye. Ami ami. An jugu Ala k'u bɛɛ dɛsɛ. Ami ami. Ala k'u bɛɛ halaki. Ami. Ala k'u k'a ka alaya kama. Ami ami. Ni Ala kɛra hɔrɔma ye. Ami. K'a fɔ nin waati in na Seyidi Sharif Usman Madan Haidara. A n'an bɛ nin kɛnɛ in na yan. Siga t'a la. Sabu dusukun de don. O don. Adamaden ye fɛn min ye o de ye dusukun ye. Siga t'a la. Mɔgɔ farikolo bɛ kɛnɛ dɔ kan i tɛ yen. Ayi i tɛ yen. Nka i yɛrɛ tɛ kɛnɛ dɔ kan i bɛ yen. Siga t'o la. Fɛn min ye o de ye niyya ye. Dusukun. Yahu akbar. An ka nin kɛnɛ ninnu dɔn. K'u bonya. Ko ne baw ko u bɛ ahalibeyitu ka don dɔw ta k'o ɲɛnamaya. O ma sɔrɔ ten u y'a kalan sɔrɔ yɔrɔ dɔ la. Siga t'o la. Seyidi Sharif Usman Madan Haidara. Siga. N'a ka laseli ye. N'a ka bilasirali ye. Ahalibeyitu ninnu fɔlen an ye. A ma da o ma. A y'a kɛ ɲinifɛn ye ansaru bɛɛ bolo. I ka sigida bɛɛ la. Alahu akbar. Ahalibeyitu ninnu ka don ko a kana ɲinɛ o kɔ a y'a ɲinɛ. Ayi an tɛ ɲinɛ a kɔ. Alhamdulillah. An b'a ɲini Ala fɛ san caman bɛ Ala bolo. Ala k'o yira na hɛrɛ. Ami ami. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا بحوائجنا وفرج همومنا واكشف همومنا ونفس كربنا إنك على ذلك لقدير اللهم أحيينا على محبة أهل البيت وأمتنا عليه بجاه محمد وآل محمد بحرمة محمد وآل محمد بحق محمد وآل محمد سبحان ربك رب العزة أما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Shirifike sanuma a Seyid Sharif Ahmed Tidiane Haidara ale ka bilasiralikan sanumaw ani a ka dugawu sanumaw o de ye dansigi ɲinɛ Fatimatu Zahara anniversaire ɲaɲari baro la an b'a ɲini Ala fɛ bilasiralikan minnu bɔra ka di a fɛ a mɛn tulo ɲuman Ala k'o di ne ni aw ma a mɛnni kɔfɛ k'a ta ka taa baara kɛ n'a ye o de ka bon ni a bɛɛ ye Ala k'o nɔgɔya ni na aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Ala k'a kɛ nin musoba in kama ya Rabbi Ala ka hɛrɛ kɛ an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye ka kɛnɛ ninnu sigili ani kɛnɛ ninnu seereyali kɛ an bɛɛ lajɛlen ma dalilu ye laharajɔ don ka foli ani waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛn ni waati in na ka ɲɛsin an ba ma Madame Haidara Fatima Zahara Tarawele i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen b'a kalama ni waati ninnu na a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri a bonyana kosɛbɛ Fatimatu Zahara anniversaire hukumu kɔnɔna na besɛya walew labɛnna a fɛ formation labɛnna a fɛ barosigiw kɛra wajuliw kɛra nin bɛɛ lajɛlen bɛ don tasibila ani bonyamasegin
ani waleɲuman dɔn ka ɲɛsin ni musoba in ma Fatimatu Zahra alayha salam a ka muɲu a n'a ka cɛsiri n'a ka sabali a n'a ka hinɛ n'a ka makari a n'a ka waliden ladon an diɲɛ laban muso an bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a ta k'an yɛrɛ nafa na a ye ka kisi ani kunnaja sɔrɔ lahara jɔdo an b'a ɲini Ala fɛ ya rabbi Ala ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen sara kɛ aljɛnɛ ye kɛnɛ ninnu kun cɛli kɔfɛ an ba bi wariba de don dumuniw na silamɛw bɛ se ka t'u bolo don a bɛɛ lajɛlen bi don Fatimatu Zahra anniversaire hukumu de kɔnɔ tasibila ani bonyamasigi ka ɲɛsin ni muso nɔrɔma in ma an b'a ɲini Alahu taala fɛ ya rabbi Ala ka kɛ ni musoba in kama k'an ka jamana bɔ bolo la tɔɔrɔ ani gɛlɛya ni gɛrɛntɛ min bi an ka jamana in kɔnɔ ani jamanadenw kan ya rabbi Ala ka kɛ Zahraw bonya kama Ala ka bɛɛ lajɛlen wuli ka duwawu ɲɛsin an ba yɛrɛ ma k'a fɔ ya rabbi Ala ka miliyari caman di an n'a ma Ala ka sijan ani kɛnɛya di an n'a ma nin bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman ye an fa de ye Hadrat Janab Asayid Sherif Usman Madan Haidara an b'a ɲini Alahu taala fɛ sijan ni kɛnɛya Ala k'o di an n'a ma ani a ka denbaya kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen k'a fɔ Fatima Zahra anniversaire caman bɛ Alahu taala bolo Ala k'o don ni aw garisɛgɛ la haza wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Fatima ta ini wele kaka ibo